oka duso mandila mi Royal FM sababu kanbagaw nege kanya shiki sanganya nani ontan gusira an fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kelen o filɛ nin ye an ka dugutigi Fatɔma Watara ka manto b'a la ka denbaya la bi sɔgɔmada in na o waati kelen o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye école privée Karim Sidibe a bɛ tile damadɔ bɔ bi kalansen bɛ senna ka lakɔlimɛtiriw olu kalan a ɲinina DCAP a ye conseil dɔ bila walasa Mali kalan bɛ taa taabolo min fɛ lakɔlikaramɔgɔ yɛrɛ ka taabolo ka don lakɔlimɛtiriw olu kɔrɔ Madu J Koni ale bɛ nin kalan in na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo min bɛna bɔ tile 3 o ye lajɛrɛba ye an ka sɛnɛkɛlaw olu ye Toguna SA kɛlen bɛ ka délégation ba bila ka na na Ala ma ko wɛrɛ kɛ alamisa nata a lajɛrɛ bɛ kɛ Zeguwa mairie la Colonel Ablaye Mayiga ka kuma min n'a kɛra o dongo a ye Faransi lamaloya kosɛbɛ Jean-Yves Le Drian a pitindara fo ka tɛmɛ a yɛrɛ sarati kan i n'a fɔ u y'a fɔ o fɔ cogo min na sini dɔ faso yiriwa tɔn laadalako la kuma bɛɛ ale bɛ kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoniw di walasa san yɛlɛmali a bɛ se ka foli kɛ cogo min na ko sukaro min bɛ dilan Mali la o prix o fɔra ko ka tila min bɛ bɔ jamana kɔ kan o fana o fɔra maladonna k'a fɔ Jean-Henri Daminba Paul Henri Daminba hakɛto ɲini Burkina Faso jamana ɲɛmaa y'a ka laseli fɔlɔ kɛ kunu ko a bi hakili to a la kosɛbɛ ka yɛlɛma bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka so ka kalafili o boloda bakuruba kunnafoni de filɛ kunnafoni min ni Karim Sidibe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu dɔn ka Ala ka bi ye juma ye ka bɛn janvier kalo o tile 28 ma an bɛ dugawu dɔn ka Ala ka tile hɛrɛ di an bɛɛ ma an ka sigida kibaruyaw la kabini tɛnɛndo kalansen dɔ bɛ senna an fɛ yan école privée Karim Sidibe la bolodaliw y'a jira jɛkulu min sigira ekɔliso nin yɛrɛ ɲɛnamali kama u y'a laɲini ekɔli don kuma ko k'a laɲini walasa kalan bɛ se ka kɛ cogo min na lakɔlimɛtiriw kunna walasa Mali kalan bolo a taabolo lakɔlimɛtiri yɛrɛ kan ka taabolo min sɔrɔ a yɛrɛ la lakɔlidenw kan ka ladamu cogo min an b'a ladɔnniya k'a fɔ comité de gestion a y'o laɲini kɛ laɲini kɛlen na Ala barika la ekɔlisotigi a sera ɲɛmaaw fɛ olu fana ye yamaruya di ka yamaruya di Madu J Koni ma ani an balima madame Dumbiya Fatumata Tarawele k'u kana o kalanw kɛ école privée Karim Sidibe a lakɔlimɛtiriw kunna bi y'a tile damadama ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a bɛ kuncɛ sini sibiri o administration min bɛ an ka mairie la o bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ sini n'Ala sɔnna ma wele bɛ s'u ma walasa nin kuncɛyɔrɔ la ladilikan min b'u bolo k'o ɲɛsin lakɔlikaramɔgɔ minnu ye ni kalan in sɔrɔ k'o las'u ma ni Ala sɔnna ma madame Tarawele Korotimi Danbele ani a jɛnkomaɲɔgɔn kɔni kan ka ye nin kɛnɛ kan sini walasa ka nin baara in kuncɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma bɛɛ nin kalan minnu nana kalan kɛ lakɔlimɛtiriw kunna o ko lakɔlimɛtiriya ye fɛn ye bi fɛn min ni maaw y'a kɛ fɛn nɔgɔmanba ye maaw b'u denw di ka bɔ so ka na o d'i ma o ladamuni o kɔlɔsili ni i mi hakili to yɛrɛ la n'i ma kunnaja denfaw ni denbaw y'a dabɔ min kama a tɛna na ko ye hakilina caman sɔrɔla nin kana se in na hali n'a sɔrɔ a ma kuncɛ sini a bɛ kuncɛ min kan ka lakɔli privéw kɛrɛnkɛrɛnnenya la primaires olu sɔn hakili la a wajibiyalen don fana école privée min bɛ Mali la o ka taa ni Mali sariya ye Mali kalan taabolo o ka taa o de la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni kalan kuntara
amunu ye lakɔlisotigi ni privé b'an bolo an kan k'an sigiyɔrɔ kelen ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na walasa ka nin ko in don ba la an ka to Mali sariya kɔnɔ. Mali kalansen ye min fɔ Mali programme ye min ye k'o lajɛ k'o kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ kɔlɔsili bolo kan walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hakilina kelen kan cogo min na. Alamisa nata n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ Toguna SA ale kɛlen bɛ ka formation boloda lajɛrɛba a bɛna kɛ Zewa mairie la wa o siratigɛ la an b'ala dɔnniya k'a fɔ CPC saw fɛn fɛn ni da bɛ don mansinko ani sɛnɛko la o bɛɛ welelen don nin kɛnɛ kan Papa Sidibe ale kɔni bolo. O la siratigɛ la an b'ala dɔnniya k'a fɔ don n'a nataw la an bɛna welewele kɛ ko kura samiya dontɔ don fɛɛrɛ min kan ka kɛ walasa ka o samiya kunbɛn teliya la ko fɛɛrɛ olu boloda o lajɛ bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma alamisa natɔ a bɛ kɛ Zewa mairie la Mali kibaruyaw la. Colonel Ablaye Mayiga ye min fɔ o dongo n'a y'a fɔ Florence Parlement kuma in a sɛbɛkɔrɔ digira Faransi la kosɛbɛ wa kuma nin yɛrɛ a fɔra fana fɛn min kosɔn o fɛn o kɛra Mali jamana ɲɛmaaw y'a yira Danmarkaw ka kɛlɛcɛ minnu nana Mali la n'a tɛ cɛ 100 bɔɲɔgɔnko la k'u o nacogo ma ɲɛ n'a dun ma ɲɛ o kana na ni ko wɛrɛ si ye u ka sabali ka taa ka da kan ni a ma sɛdennin ma su mɛn i bɛ paro mɛn o siratigɛ la ko ka o nana nacogo min na u ka sigi o segincogo la ka taa min ka fisa o de ye o kuma nana sama Faransi Danemark ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ fo Florence Parly Faransikɔ ka minisiri ale ye kuma dɔw fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kɛlɛtigɛ la o kɛlɛtigɛ ko kuma fɔra ka kuma caman fɔ an b'ala dɔnniya k'a fɔ Ablaye Mayiga de bɔra ka jaabi min farafinna kunnafonidila caman ye soni sigi a kan ko nin kɛra leçon de ye k'a di Faransi ma wa ko tiɲɛ tɔgɔ Muhamadu kuma min fɔra tan n'a y'a Faransi n'a ka faransiya tɛ ko kuma banna kuma in nana digi Jean-Yves Le Drian ko nin tɛ baasi ye ko mɛ ko mana bɔ a la ko Mali bɛ i jɔ n'o ko ye ko Mali jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen olu tɛ maa wetelenw ye olu bɛ taa cogo di ka nin sariya ninnu ta nin cogo in na ka tila k'olu bila sen kan fo jamana walima olu bɛ sɔn o ma Jean-Yves Le Drian fitinara kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ Danmarkaw ka minisiri y'a lase ko tiɲɛna o bɛna segin Mali ta ye tiɲɛ ye wa ko ni o ka nali ma bɛn Mali ma a bɛ wajibiya olu kan u ka segin ka taa u ka jamana kan. Lajɛrɛ dɔ kɛra kunun o minisiriw dama olu ye lajɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaa tun tɛ a kɛnɛ kan a b'a ladɔnniya k'a fɔ jamana minisiri damaw ye lajɛrɛ min kɛ a bɛ tali kɛ lakanako kan ko a tɛmɛ tun n'a bɔra jamana yɔrɔ kelen na ko jamana fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don tan bi ko maa tun bi hami yɔrɔ la bi kɔni ko basi foyi tɛ tan ko fo n'a kɛra yɔrɔ kelen pe o yɔrɔ kelen yɛrɛ k'o t'a yɛrɛ tun o man gɛlɛn tugun o la ko na Ala sɔnna ma nin kunnafoni de dira sɔrɔsiw fɛ k'a yira k'a fɔ ko tɔ ye min ye bɛɛ ka t'i ka foro la bɛɛ ka t'i ka dugu la wa ko Mali bɛna dɛmɛ sisan minnu n'u bɔra kɛlɛ in ɲɛfɛ ka na yɔrɔ wɛrɛw la k'o lasigi ka t'u ka yɔrɔw la a b'a ladɔnniya k'a fɔ lasiri kɛra kununko minisiriw yɛrɛ ka lajɛrɛ fɛ ni a lajɛrɛ kunnafoni kan ka taa di jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma Mutaka Tall Seni faso yiriwa tɔn san o san ale bɛ nin baara in kɛ ka welewele ta k'a ɲɛsin kunnafonidilaw ma walasa ka sanbɛ foli o kɛ olu la. Halisa Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ julaya ko ma a ye commerçants ani détenus ka ɲɛmaaw wele kunun ani minnu n'olu bɛ sɔgɔlo dilan a y'u bɛɛ wele kunun ko waati dɔ bɛ nin ka surunya n'o ye sunkalo ye o sunkalo min bɛ nale k'u ka hakilina di ɲɔgɔn ma a ko la walasa prix kana na gɛlɛya maaw ma fɔɲɔgɔnkɔ kunkurunin min b'a la u ye o de fɔ o ye maa camanw minɛ k'u don kaso la o donna kaso la kun min na sukaro min bɔra jamana kɔ kan ka na ani sukaro min bɔra min dilanna Mali la yan k'o tɛ kelen ye o la min bɛ dilan Mali la o bɔrɛ o kɛra 4,600 ye
a détaillé o ye 100 ye min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la kana o bɔrɛ 5,000 ani 500 a kilo 1 120 n bɛ sigi a kan ka da kan Zegwadu lajɛrɛ kɛra kunu ministre du commerce fɛ a y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ wa sukaro min dilanna Mali la o bɔrɛ o bɛnna 4,000 ani 600 ma nka sukaro min bɔra jamana kɔ kan kana o bɛnna 5,000 ani 500 ma o b'a jira k'a fɔ min dilanna Mali la o sukaro kilo 1 o ye 100 ye nka min dilanna jamana kɔ kan o kilo 1 o ye 120 ye o la o ye halisa wele di ko minnu bɛ ka feere ka tɛmɛ nin kan ni maa ma minɛla la deli t'a la foyi t'a la hali ni bɛ togoda la ko bɛ t'i nɔfɛ walasa ka k'u bila a sen kan Burkina an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Damiba a y'a ka laseli fɔlɔ kɛ kunu laseli min n'a ye miniti 15 de kɛ a la o miniti 15 kumaba minnu b'a la ni o fɛn fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye lakana ko ye Burkina Faso bi ko n'i ye coup d'état kɛlen kun wɛrɛ si t'a la lakanabaliya min bɛ bi Burkina Faso ka barika ka bon wa coup d'état kɛ kun filɛ ani jamana in tiɲɛna a dafirila yurugu ɲɔ ɲalen b'a la ko fɛn camanba min n'o b'a kɔnɔ ko ka hakili to a la a bɛ ka min fɔ k'u hakili to a la kosɛbɛ ka d'a kan ko ni a tilara o bɛɛ farali la ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ min kan ka boloda a bɛ sɔrɔ ka jamana kɔnɔdenw wele u ka hakilina di taabolo jɔnjɔn na a ye kangaramada kɛ ko minnu ni olu ye tiɲɛlikɛlaw ye kɛrɛfɛ kumalaw ko a tɛ yafa olu ma n'a ye maa minɛ tiɲɛli nasira la ko a tɛ kulonkɛw la min ka di a ye k'a bɛ o kɛ ka d'a kan ko jamana sɛgɛnna kojugu terroriste kɛlɛ ko bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ jamana yɛrɛ fanba minɛlen don Burkina Faso fanba minɛlen don ni a tɛna to ten a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ye gɛlɛyaba ye o gɛlɛya min bɛ yen ko fo ka fɛɛrɛ sɔrɔ la o bɛ bɔ da o da fɛ ko de kosɔn a bɛ to nin kuma la ka wele se dɛmɛbaa jɛkuluw ma n'o ye Burkina teriw an'an dɛmɛbaa jɛkuluw ye k'u kana dɛmɛ se olu ma bi CEDEAO bɛna ɲɔgɔn ye kɛ a ɲɔgɔn ye bɛna kɛ video de la bɛɛ bɛ to i ta yɔrɔ la ka ɲɔgɔn ye kuma fɔ CEDEAO ɲɔgɔn ye gɛlɛyara ka d'a kan o coronavirus ko kɔni tɛ kunnafonidilaw y'o fɔ ko lajɛrɛ caman kɛra sisan o b'a sɔrɔ coronavirus bɛ yen o taara a kɛra ka taa Mali ɲangi coronavirus tun bɛ yen mun na nin tɛ ta bɛ kɛ video la a yɛlɛla k'a fɔ nin kuma lasela yɛrɛ k'a fɔ maa na sɔrɔ bi ka nin kuma lase a bɛ gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o siratigɛ la ko CEDEAO kan ka ɲɔgɔn ye kɛ bi CEDEAO y'a jira k'a fɔ ko coup d'état min kɛlen filɛ Burkina Faso ko olu tɛ sɔn ko u bɛ Burkina Faso ɲangi yali ɲangi bɛna kɛ bi sa wa a bɛna kɛ kɛcogo min na sigi kɛlen bɛ k'o de lajɛ fɛn min n'o ye Jean-Yves Le Drian kununko ale ni Nizɛrikaw ka minisiri o tun bɛ kuma la Faransi Nizɛri jamana o minisiri ko o tɛ sɔn abadan coup d'état min kɛra Mali la min kɛra Burkina Faso k'o tɛ sɔn fiyewu ko CEDEAO tɛ sɔn k'o bɛna sariya bɛɛ ta walasa ka Mali ɲangi k'a fɔ de ko Mali bɛna to nin cogo in na a ye ko kuma kɔni t'a la ko Burkina Faso ta bi ye o ɲɔgɔn ye ko ni min bɔra o la ko o na lase maaw ma min kɛra kabako dan ye a ko la o y'a ye k'a fɔ coup d'état kɛra dɔrɔn fɛn min n'o ye u bɛ ka min wele n'o ye Wagner ye Wagner ɲɛmaaba ale ye lettre sɛbɛn ka ci a yɛrɛ dantɔ la sɛbɛn kan a ka Twitter kan ko nin ɲana ko farafinna tilebin fan bolo ko nin ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kuma de ye o kuma min fɔra nanzaraw u bɛ ka segin o kan sɔgɔmada in na ko Wagner ye foli se minnu n'o ye coup d'état kɛ o dun y'a sɔrɔ kɛrɛfɛ kuma o y'a jira ni Roch-Marc Christian Kabore ka kuma lamɛn kuma min na a tun bɛ jamana ɲɛmaaya la a bɛ kalo 4 bɔɲɔgɔnko bɔ bi Roch-Marc Christian Kabore tun y'a jira k'a fɔ u bɛna taa Rusi jamana nɔfɛ maa min y'a fa ye k'a to kɛlɛ ɲɛmaaya la wayiguya o de ye Damiba nin ye o de ye a ka minisiri wele k'a fa ye ko ale ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na min ka fisa Roch-Marc Christian Kabore ma a ka taa Rusi nɔfɛ o kana dɛmɛ kɛ Burkina ye a dun
ni maaw hakili b'a la Rockmar Christian ka wele ɲini fɔ a ka kunnafoni dɔ la ka jama wele ka f'u ye ko k'a dɛmɛbɔ a wɛrɛ ɲini o dɛmɛbɔ kun ye Rusi jamana de ye maa min ye Rockmar Christian ka wele ci k'a ka taa Rusi jamana nɔfɛ o de ye Daminba nin ye ni Wagner nana tila ka foli se ale ma o kɛlen bɛ kosɛbɛ kamanagankoba ye bi Faransi n'a a jɛngɔnmaɲɔgɔnw bolo Senegal olu t'a sɔn ka daminɛ bi ko bi ye juma ye Senegalikaw bɛ fɛ ka wulikajɔ ba kɛ ka sɛngɔrɔma dɔndɔni ta ka ɲɛsin Mali ma o la taamaba u y'a réunion kɛ kunu ko ni Ala sɔnna ma o bɛna fɛɛrɛ tigɛ sisan bi min ye juma ye ka wulikajɔ kɛ k'a yira malidenw la ani farafinna la ani Macky Sall la ko waati dɔ kuma sera o y'a to yen ka da ka kalafili kun bɛ Senegal kalafili bannen kɔfɛ ko u y'a boloda k'a fɔ bɛna taama min ka ca Ala fɛ u y'a ɲɛbila baaraw kɛ kunu conférence de presse kɛra kunu walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan cogo min na Senegal bɛɛ ka bɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ Senegal bɛɛ fana bɛ bɔ ka na nin kɛnɛ kan u ka kɛnɛba in kan Senegal walasa k'u ka nisɔngoya kosɛbɛ kɔrɔ jira o de la Niger olu fana ta ye dimanche don ye ko ni Ala ma ko kɛ dimanche don Niger kaw olu bɛna wuli olu ka wuli kan ye min ye ko lakana jamana minnu bɛ yen n'u bɛ ka na lakana kɛ Niger k'u t'a si fɛ tun bɛɛ ka t'i ka so o kuma ye kuma kura ye Niger ta la bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ni dagayɔrɔ bɛɛ Faransi la bi o ye Niamey de ye Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka ni nin kuma fɔra a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye fɛn min n'o ye Faransikaw ka jamana ɲɛmaa ma o bɛ ka nin laseli min kɛ an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan ko sira dira Niamey maire ale ye sira di taamakɛlaw ma k'u ka taa u ka taama in kɛ wa ko ale ye yamaruya sɛbɛn di an bɛ waati min na komi sisan a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min de Mahamadu Bazoum ye ale yɛrɛ si man di yɔrɔ kelen ta ale yɛrɛ kɔnɔna tɛ tun ko k'a fɔ a bɛ si yɔrɔ kelen nin cogo na ta ko a tɛ sila yɔrɔ kelen ta Tchadikaw fɛ yen olu tun kan ka lasigi min kɛ février kalo tile 20 k'o bɔra ma ka taa bila fo mai kalo la mun de nana n'a ye a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca Nana Dabaw fana kɛlen bɛ ka wulikajɔ sabati kosɛbɛ o don u ye Tchad balontan tɛrɛma o fa adamaden na ko bi de sa kun y'a laɲini ka fɔ sini sibiri k'u bɛna taama dɔ kɛ o taama o ma sɔn o ma an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ